san baflem nanina ka cɛmanu musomanu k'u dege basketi la n'o ye sanfɛ cɛliw ye ka Tombouctou ka basketi kanu dɔw la u y'a laɲini dɔw ye denmisɛnnin minnu bɛ ye kan in kɔnɔna na n'o ye cɛmanu ani musomanu ye o mɔgɔ caman de bɛ kɛnɛ kan a bɛ mɔgɔ 500 bɔ u bɔra Tombouctou marabolo bɛ kɔnɔna na n'o ye a cercle 5 ye Tombouctou Ɲafinke Dire Gundam ani Gurumararus ani kan promoteur n'o ye a sigibaga ye an masalala kan laɲiniw ye min ye n'o ye lieutenant colonel Alaji Diko ye an ka Alaji Diko lamɛn. Ne ye Tombouctou ka ye n'i ye a lajɛ n ye basket daminɛ ni terrain kan ani terrain min bɛ yanfɛla la an ye basket daminɛ nin de kan mais n'i ye a ta ka bi ani o don lajɛ i b'a sɔrɔ an mɔgɔ 50 mɔgɔ kelen ballon kelen de b'an bolo hali minnu tun b'a ɲɛ an tun b'u ka ramasser de ballon kɛ ballon kelen ballon fila donc n'i ye garisɛgɛ sɔrɔ ka taa yan fɛ Bamako ka basketi kɛ ka kɛ entraîneur ye ka stage caman kɛ n y'a ye ko danfara caman bɛ an yan mɔgɔw ani yanfɛla mɔgɔw cɛ ka taa matériel ko la ka taa infrastructure ko la fɛn caman caman donc je me suis dit que bon n bɛna n faso la n bɛ to ka fɛn dɔw fara ɲɔgɔn kan ka to ka na denmisɛnninw ɲɛnajɛ pour que u fana ka chance dɔ sɔrɔ mais tellement que a nisɔndiya bonyana denmisɛnninw fɛ denmisɛnninw mansaw fɛ ani dugu ɲɛmɔgɔw autorités fɛ donc n y'a ɲini Ala fɛ n ka se ka a fɛn kɛ san o san o de la san o san n bɛna ka na a kuraya donc san 4 laban na an bɛ k'a fɔ bi Mali kura tɛ se ka kɛ fo jogo kura ani hadamaden kuraw ka kɛ donc an bɛ kan basket minnu kɛ n'i y'a ye denmisɛnnin fitinin an bɛ message caman passer min b'i to u ka jamana ka diya u ye min b'a yira la ko finman ni jɛman a bɛɛ ye kelen ye. Ni kan min bɛ sen na n'a bɛ basketi sanfɛ cɛli ko fɔ Tombouctou yan nisɔndiya kɛnɛ don bɛɛ lajɛlen bɛ na u bɛ muguri ka nisɔndiya ka kan in kunbɛn VOA Bambara tɔgɔ la Tombouctou Siaka Traoré kala seli don.